otena mali kunga kuma kwani fotuguni ONU Conseil de sécurité keneka kibaram salama ulu ayele ka fo mali ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop ale sebeke marsikalo klefolo kanyasi ONU Conseil de sécurité o nyama bama ni o Pedro Comissario Afonso ka ola donné ka fo ko francité na mali kunga kuma kwani fotuguni ONU Conseil de sécurité keneka mali jamana nyamo ulu ko ni ka ni wale ko ni masoro do refe sabla ami wati mina ko sisa mali transition nyama ulu ka u yere nyininga franci ngani ala ka nyesi malma ka hakila jiga fo kabini janvier kalo kletan fla samba fla ani mugan fla konnala ale ni avril kalo kle mugan woro samba fla ani mugan fla konnala mali jamana nyamo ulu ko ni sebendo ko ni ke ka malde mo ale ni jema ka ulu la donné ka fo ko franci kon be ka wale do kon ke mali dugulu kan ko ko ni tika be umma ka hakila jigi ka fo ko franci fintigila ka ko ulu kon meta mali kon ka avion boli kene do kon ka ni u kon mu yamorialite ka seni yoro ko falen na ni ko nu bela jele kon kala jema e askika olaje utukalo kletan duru fedela samba fla ani mugan fla kon nala mali jamana nyumo ulu kon franci ka o kon wele bo jenninga ko sabla abeka dangar ke mali jamana nyumo ulu ka sharia dowla wa otemele ko fefene mali transition nyama ulu bane ayere ka fo ko franci fintigila ka nu ko won meto ka mali fintigila ka ulu benemele ka ulu espionner wala sa ulu be se ka fere mali fintigila ka ma jogamna ka se ka bingal ke wale ta ka nyesi uma mali transition nyama ulu bane franci bele ni jogayen konna bo jenne ka ONU au Conseil de sécurité keneka ga mashi kon ma kala do anyina ka benini plenty kumai kawla dona ka fo jatike wale warali damne mali kono lala samba fla aleni tan fla konala o sababu ya la décembre kalola franci ale konne kumbe ka to ka mali to la kuma ka o kon fo ONU Conseil de sécurité keneka nga ministre ale konne seben kon ke ka ci Conseil de sécurité ale nyama pama o seben kon bay ayere ka fo ko hadam ne ni marsikale kon na fukata fo mun kera ko franci kon tena mali to la kuma kon fo tuni ONU o ka kene doka ko franci kon hakilna chamata mali to la ko alabando era kon fene minusma o ga toli malla yanno sabla ulu kon nga mana bana ga franci kon de ala nyini ka fo ko minusma ko o kon ga to malla alibi soni mali jamana nyamo ulu kon ka jabi soro ga nyini ngalinna ulu kon ayere ka fo ko franci kon ka adabo mali to la kuma bela jelena ONU au Conseil de sécurité keneka amal ma ni ke warane kuma bulu kada okuluka ani je aka kuluma jola o kambe anyona were